Donald Trump ya jira k'a sugandira kokura k'a ka nin sarati ni barika ka kan n'a ɲɔgɔn ma deli ka sɔrɔ fɔlɔ États-Unis watekelaw fɛ. I want to thank the American people for the extraordinary honor of being ne bɛ Ameriki jamanadenw bɛɛ fo u ye danaya min dan ka kan sugandi kokura kan kɛ jamanakuntigi 47 ye. And every citizen ani jamanakuntigi 45 ye. An bɛna an cɛsiri fasoden kelen kelen ye ani somɔgɔw ye don o don wa ne tɛna n sɛgɛn fasodenw ye ni ma Ameriki lakuraya ka fanga d'a ma bawo an denw n'o ka kan an bɛɛ n'o ka kan. deserve and that you deserve. Donald Trump ka jagiliya do kosɔn a sugandira kokura fanga la bawo a tɛ sɔn mɔgɔw hakilinaw ma. Rex Bertner ka kumafɔla kunnafonidila do New York Times la. I think what you see is somebody ne hakilila mɔgɔ min do a dalen b'a yɛrɛ la ani a hakilinataw. own intuition. Rex Bertner ni Susan Greg ye kunnafonidilaw ye n'u ka baarada ye sɛgɛsɛgɛli ye New York Times kunnafonidiso la. U ye gafe do labɔ fana Donald Trump kan a kɛra cogo min miliyardɛri ye ani a y'a yɛrɛ la kalan cogo min n'o bɛ wele autodidact. He has not since the early kabini san 80 waatiw la dannaya taabolo tugun dɔnnikɛlaw kan wa a ye se sɔrɔ u kan ka taa fɛ bawo min ka di a ye a b'o de waleya. Donald Trump ka so da la a y'a tɔgɔ de sɛbɛ bawo o de y'a laɲini ye. A tun bɛ kuma waati min dolari wari miliyɔn 200 don n'a ɲininkara New York Times kunnafonidiso fɛ ni nafolo hakɛ dɔ farala kan ka se dolari wari miliyari 1 ma tuma min a kumana sanga 60 kɔnɔ san 10 kɔfɛ. A ye sanga sɔrɔ nka gɛlɛya nana bɔ a kɔnɔ bawo a ka baarada binna siɲɛ 6 a ka baarada minnu bɛ wele casino olu datugura wariko gɛlɛya kosɔn. Nka Donald Trump labana ka sira sɔrɔ kokura a ka jamukan kosɔn jabaraniso la n'a bɛ wele The Apprentice o kɔrɔ kalanden o y'a to a ye jɔyɔrɔba sɔrɔ. Ladies and gentlemen, I am officially running. Balima cɛman na musomanw ne ye cɛbo ye jamanakuntigi kalata la États-Unis wa an b'an ka jamana bonya d'a ma kokura. Our country great again. Sika t'a la Donald Trump tun ye cɛbo ye n'a ka faso ka bon a ma kosɛbɛ. When Mexico sends its tuma min people, ni Mexique bɛ mɔgɔw ci u tɛ mɔgɔ ɲumanw ci u ni dɔrɔgu de bɛ na fagalikɛlaw don sɔnw b'u la ani dɔw ye mɔgɔ ɲumanw ye. I assume are good people. Ka Trump to jamanakuntigiya la a ye kiiritigɛla 3 lasigi kiiritigɛsoba la bawo hakɛw dɔ bɛ maraw kɔnɔ u y'u ba ma n'u tun bɛ yen kɔnɔ tiɲɛ kama. Wolf Blitzer ye kunnafonidila ye. The U.S. death toll. Mɔgɔ hakɛ min bɛ sa États-Unis san kɔnɔ a tɛmɛna 150 ma. San 2020 daminɛ ye coronavirus bana ye gɛlɛyaw lase Trump ka fanga ma. A y'a teliya o waati la ko bana in kunbɛli furaji feerew ka ɲini. A y'a fɔ bana dɔnbagaw ye fana ko n'a y'a sɔrɔ pikiri bɛ se ka kɛ ni eau de javel ye walasa ka coronavirus banakisɛ faga. Coronavirus bana ye Ameriki jamanaden miliyɔn 9 de minɛ ani ka mɔgɔ 230 faga. A laban Ameriki watekelaw ye Joe Biden sugandi ka kɛ jamanakuntigi ye Trump nɔ la. Trump kɛra jamanakuntigi kɔrɔ ye min fɔlɔ ka kiiri kɛra ka ɲangi. A kɛra jamanakuntigi ye fana ka sɔrɔ sanga t'a la tɛ jateminɛkɛlaw ka fɔ la. Kalata ka ɲini ɲɛnajɛ in kɔnɔ a nin kisira fagali la siɲɛ 2 wa o y'a to dɔ farala a sanga kan. God has a plan Ala for de Trump kɛ jamanakuntigi ye a nin kisira mɔgɔ ma sigi n'a ye o kama a kɛra jamanakuntigi 47 n'a ye. 47th president. Ameriki politiki taabolo ye sira bila kabini Donald Trump nana politiki kɛnɛ kan ani a jɛɲɔgɔn dɔ y'a sɛbɛn gafe kɔnɔ k'a seginna ka na. Sisan a seginnen a ye fanga sɔrɔ kokura nka a kɛra sababu ye ka beje fanga segi ko min ma deli ka kɛ États-Unis tariku kɔnɔ jateminɛkɛlaw ka fɔ la.